bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. El Haj Amadou Adital diine kuntigi ba de do ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sungalo e kungolo ate dugu wari ko diba fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Foli ni tantoli an b'o lase aw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen no jani bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw danga na u ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni mɛ kalo tile 22 san 2025 ye wulafɛ kunnafoliw ni an donnen o kɔnɔ an ka kunnafoli bakulubaw bɛna tali kɛ kuranko bunakun kan bɛnkan sɛbɛn dɔ bolonɔbilala an ka jamana ani badi ni ɲɔgɔn cɛ miliyari 30 hakɛ ka Bamako ka kuranko gɛlɛya ka wuli ka bɔ Bamakaw da la pewu n'an bɔra o kɔnɔna la AES ni CEDEAO ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ AES ni CEDEAO
don nataw la an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di o fɛnɛ kɔfɛ AES jamanaw ka bangi bon o dilanni baaraw bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ mun ɲɛmaa bɛ an ka jamana sɔrɔ bosodaw minisiri Aluseni Sanu bolo fo ka taa se Ejiko Bunakun kan bi don in na dugawu donba kɛra Medinakaw fɛ yen nɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma gɛlɛya mun bɛ yen nɔ lakana ka se ka sabati ani fo ka taa se ɲɛtaa kuntalajan ma n'an bɔra o kɔnɔ la an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba Umaru Jara ale ye Saudiyaw ka général dɔ bisimila ni o kumana an bɛ se ka fara fanga ɲɔgɔn kan cogo di ka se ka bamanciya kɛlɛ kunnafoni wɔrɔw an bɛ o fara ninnu kan bakuruba la k'o lase aw ma sɔɔni an b'a fɔ ko aw danga na. An bɛ segin k'a fɔ ko kura n'a fɔ n y'aw tulo lasɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la Bamako kuranko gɛlɛya yaasa ka se ka a ban pewu hakaja ka camanba bɔ a la ka degun ta ka bɔ Bamakokaw kan hakilina dɔ bilala sen kan hakilina mun n'a kɛra minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye sen fɛ conseil des ministres a yɛrɛ la k'a fɔ ko farafinna waribonba mun bɛ yen nɔ ni o ye Badi ye ko ani Badi ye bolonɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn mun ni a kɔrɔfɔw kun kɛra Togokaw fɛ yen ko a baara bɛɛ lajɛlen banna a kun cɛra ka yɛrɛ k'a fɔ ko miliyari 30 hakɛ CFA wari la o de taara k'a di an ka jamana ma dɛmɛ mun ni a bɛna don kuranko da fɛ kɔrɔfɔ in a danatigɛra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ conseil des ministres sen fɛ kɛnɛ mun n'a ɲɛmaaya kun bɛ jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta bolo fo ka taa se premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ka fara kuranko ani ministres bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔw b'ola nin wale in de kan wale mun ko n'a bɛna kɛ lafiyadaba ye ka ɲɛsin Bamako kuranko ma hakaja kuranko gɛlɛya mun n'a bɛ Bamakokaw la ka se ka o kɛ don tɛmɛnen kow ye arila k'a fɔ conseil des ministres sen fɛ ko kabi marisi kalo tile 10 Togokaw fɛ yen nɔ Lomé bolonɔ kun bilala sɛbɛn in na hakilina kun fɔra farafinna tilebiyanfanw ka wari bon mun ni o ye Banque Ouest Africaine de Développement BAOD ani an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'u bɛna wari mun singa an ma ni o ye CFA wari miliyari 30 ye ko a bɛɛ lajɛlen bɛna don kuranko fɛ ko kuransira dɔ bɛna bila sen kan ni o ye kuransira kura ye an ka jamana kɔnɔ hakaja Bamako faaba la yan nɔ ni o bɛ tali kɛ kilovolti o 225 hakɛ k'o bɛna kɛ yaasa ka se ka Bamako n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka kuranko gɛlɛya ta ka bɔ anw kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko malidenw u ye kuranko mun fɔ hakaja Bamako kɔnɔna la yan nɔ jamana ɲɛmaaw k'u ye wulikajɔw kɛ ka hakilina bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o ko in de kan yaasa ka se ka gɛlɛyaba ta ka bɔ a la a yɛrɛ la k'a fɔ ko musaka mun dilen filɛ nin ye ko a dɔw bɛna tali kɛ n y'a fɔ cogo min na kilovolti 225 ka o dilan Bamako kɔnɔna la yan nɔ ni o bɛ an ka yɔrɔw tugu ɲɔgɔn na yɔrɔ minnu bɛ tali kɛ Kɔjalani Kanbila Safo Jalakɔrɔbugu olu kuransoba minnu bɛ ka olu bɛɛ lajɛlen tugu ɲɔgɔn na n'o bɔra kɔnɔna la fɛnɛ ko fɛn min ye kuranko transformation yɔrɔ kura dɔw k'o bɛna dilan Safo ani Kenye ani fo ka taa se yɔrɔ minnu bɛ Kɔjalani Kanbila Jalakɔrɔbugu ka se ka olu kologiriya ni o y'an ka kuranso minnu bɛ yen ka dɔ fara u kan halisa ka se ka o kologiriya ani fo ka taa se extension minnu bɛ yen n'u bɛ Bamako n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na ko nin musaka in a bɛna se o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka kuranko ka nɔgɔya kosɛbɛ wa ko Bamako dɔrɔn tɛ Bamako n'a dafɛ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ni hakilina ye ni musaka in k'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna don o de da fɛ n'a baaraw banna ko maa bɛ se k'a fɔ kuranko camanba de bɛna ta ka bɔ a gɛlɛya la Bamako Mali faaba n'a a laminiw bɛɛ lajɛlen na kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa politiki ko bunakun kan nin waati in na bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ politiki mɔgɔw olu ka baaraw gulonnen don nka jateminɛli jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Susikaw bara ni o ye centre tricontinental C3 jateminɛ jɛkulu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔ bi politiki ko maa minnu tun b'a la de ko ka élection kɛ ko o fanga dɔgɔyara bi an bɛ don min na ko bi ko k'a daminɛ san 2011 ka taa bila san 2023 la
ko ni y'a ta k'a lajɛ jateminɛliw la olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu mago bɛ kalafili la ni u bɛ ka kalafili kofɔ ko maliden fanba minnu tun bɛ a la ko ka kalafili kɛ ko olu bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ k'a fɔ kalafili in a bɛ ka kɛ cogo min na k'a kɛ cogo ma u ja wa ko an bɛ don min na ko bi k'u ɲɛ b'a la yɛrɛ ko nafa tɛ kalafili la jateminɛli jɛkulu in ka kɔrɔfɔw la o y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka dasumusumu kɔnɔ k'u y'a ye mɔgɔ caman bɛ ka bɛɛ ni o ye démocratie ye k'o ta k'o da kalafili de kan ko olu ka jateminɛli kɔnɔna la fɛn wɛrɛ bɛ bɛɛ kɔnɔna la n'o tɛ kalafili ye ko bɛɛ dan tɛ kalata ye an ka taa kalata bawo ko n'a fɔra kala ka taa a kan ka jateminɛ kala bɛ taa sira jumɛn fɛ kalata cogo ka ɲi wa kalata sɛbɛnfuraw bɛ dilan cogo di yalima kalata tɛ marabagaw walima setigiw de ka se boli ye sentanw kan wa ko fo ka o de ko ɲɛɲini kosɛbɛ bɛɛ kɔnɔna la ko bɛɛ ka ɲi nka ko a bɛ ka kɛ cogo min na farafinna kɔnɔ bawo ko n'i y'a jateminɛ ko farafinna fan caman kɔnɔ jateminɛlikɛlaw ka fɔ la bɛɛ in démocratie k'u b'a fɔ yɔrɔ min na o de ye ka fanga to politiciens bolo ko n'i y'a ta k'a lajɛ politiciens dun ka fanga k'o de bɛ ka kɛ kafojasow fanga dafiriw ko politiciens ka fanga de bɛ ka wolo ni o de ye bawo ko mara bɛ ka kɛ cogo min na mara tɛ jamana kɔnɔdenw ja de ko gɛlɛya caman de bɛ jamana kɔnɔdenw kan ko o de b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ wuli k'a fɔ k'u b'u ka laɲiniw ɲini ko jateminɛliw kɔnɔna la ni santiri ka kɔrɔfɔw la ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kɔnɔdenw bɛ bɛɛ fɛ nka ko bɛɛ bɛ ka taa sira min fɛ politiciens olu bolo de bɛɛ ye dɔrɔn kalafili ka kɛ démocratie ye de kalafili ka kɛ politiciens olu ka fanga ɲini u ka sigi jamana kɔnɔdenw kunna hali n'a sɔrɔ a ma kɛ ni jamana kɔnɔdenw ka hakili ye bawo ko an b'a ye k'a fɔ farafinna ha ka ja yɛrɛ diɲɛ fan caman fɛ kalafiliw kɔfɛ mankanw caman bɛ wuli mɔgɔ buruja walew ani fo ka taa se jolibɔn walew k'a caman bɛ wuli kalafiliw de kɔfɛ ko démocratie a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na hali n'a ma ye k'a fɔ a ka lapasa a ka kɛ sira jɛlen kan a ka jamana kɔnɔdenw ka hakilina ye jumɛn ye u ka jate minɛ wa ni kala bɛ ta kalata sɛbɛnw bɛ lajɛ ko ɲuman suyɛni ani forodiw bawo ko setigiw fɛn bɛɛ bɛ olu de bolo fanga bɛ olu de bolo wa olu de bɛ se k'u sago kɛ setanw na ka u dogo bɛɛ kɔfɛ ni o ye démocratie ye jateminɛli jɛkulu in ka kɔrɔfɔw la ko n'a ma ɲɛ jateminɛw ka kɛ kosɛbɛ farafinna kɔnɔ jamana kɔnɔdenw mago bɛ mun de la ni kalafili bɛ kɛ a ka ko ye jamana kɔnɔdenw ka hakilinaw u mago bɛ maa min na ka se ka sigi u kunna olu ka se ka sigi o de kɛra setiri ale ka jateminɛ n y'a fɔ n ye jɛkuluba ye jɛkulu mun n'a sigilen don Belgique kaw fɛ yen nɔ a sigira sen kan kabi san 1975 olu ka jateminɛliw kɔnɔ o ye min fɔ politiki ko bunakun ani kalafiliw kan keba n'an bɔra o kɔnɔna la AES jɛkulu fo ka taa se CEDEAO jɛkulu ma a bɛ waati jan bɔ a kun yɛrɛla k'a fɔ ko jalajɛba kan ka kɛ jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni CEDEAO ka laɲiniw ye alamisa don mɛ kalo tile 23 in baaraw ka o nun donna Bamako kɔnɔna la nɔ baara mun ni CEDEAO tɔgɔla commission mun bɛ yen nɔ ni commission président ale tun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye Umar Aliyu Ture fo ka taa se AES jamana 3 ka kɔkancaw ministres olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan arala k'a fɔ kabi waati jan segin kun dɛsɛ mɛ ka kɛ nka ko a kun tɛ mɔgɔ si ka manque de volonté kun tɛ bɛɛ lajɛlen ka laɲini de ko bɛn ka se ka sabati ni waati in na arala k'a fɔ ko sigi kɛra mun kan AES jamana ye jɛkulukana bilalen ye an ka hakilinaw ye an yɛrɛ ta ye an ka baaraw ye an yɛrɛ ta ye CEDEAO fana ye o kana bilalen ye n'a ma ye k'a fɔ ko an bɛ baaraw kɛ k'a ka lajɛ AES ka bɔli CEDEAO kɔnɔ ko o baara kuncɛli tɔw o fana bɛ ka kɛ a kɔnɔna la o baara kuncɛliw kɔfɛ jamana fila in jɛkulu fila ninnu bɛ jɛn ka bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ cogo di a yɛrɛla k'a fɔ jateminɛlikɛlaw fɛ ko diyagoya don hali n'a sɔrɔ an tɛ jɛkulu kelen kɔnɔ an bɛɛ bɛ farafinna gun kɔni kan k'a ka kan an bɛɛ ka jɛn ka an bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔkulu jɛlen o bɛ bi fɔ n'an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko an bɛ se ka sira caman kɛ nin jalajɛba in k'a ani nali kun ka kan a nana na kuma na bawo ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ farafinden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka kunkelenna ye mun ye kunkolo ko tɛ jamana ko tɛ ɲɛtaa kundalajan lakana bɛ se ka na cogo di fo ka taa se sira caman caman ma an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na jalajɛ in a baaraw daminɛ ka kɛ ni alamisa ye wa a baaraw bɛ to sen na Bamako faba kɔnɔna la Mali la n'an bɔr'o la halisa CEDEAO ka kibaruyaw kɔnɔ kiba CEDEAO jɛkulu u bɛ ka ɲɔgɔnyeba kɛ yaasa an ka waribɔ mun bɛ yen nɔ ni a bɛ ɲɛtaa kundalajan ko fɔ waribɔ minnu y'a tɔgɔ da ko BICID AES o baaraw bɛ sen na Bamako ko in a daminɛna ka kɛ ni kunungo ye experts bɔra AES jamanaw kɔnɔna la yaasa ka se ka na fanga fara ɲɔgɔn kan Bamako kɔnɔna la nɔ hakililaw bɛ di waribɔ in bɛ sigi cogo di
wari bo nga baro bana ke jume am se ka fanga fara nyon ka amanya ji fen jume ma haka ja am se ka kana bla soro chogodi anga nyata baro la ni oye indépendance économique indépendance financière anga nyata kundala jaw am se ka anre la soro la chogodi ka soro ama siri ma chamana baro bela jelenka ke jamana sabani nyon nyeda konna nyeta konna la kena dalali kumbe anga jamana soro bosodo ministry alu seni sanumbolo aye dantigali doken kene ka keba ame jamola jame singana la pekine kanga para pekine fédération sira savarika c'est au défense de sécurité c'est plana au développement et tanye sirao c'est savana et ani jobona toche bon onyaay réunion de développement donc anya fo jamana Burkina Niger et expert kana bisokomaina anga sika baraka parce que anya ira ka fo anga fait de route président de la transition Assimi le général d'armée Assimi Goïta l'allée de confédération président a fait le but qu'on a il a fait on a banque de créer on a banque de gagner banque de mina ça va oui banque de mina jamana savani et projet pas fait bambulo de c'est qu'on projet ni compromis donc bi ani expert pour yonga pour kana au banque ni avec ce qui dit à siège de sigimi à direction mais que banking kono ko fait on fait banque la barako de kan pour que anga se ka feuille de route pour que banque nga se ka c'est là donc en mo wala les experts lu ko barake lu ka barala si ministre bena ministre de finance Burkina Niger lu na on fa barake expert de décision muta amba la jox c'est valider na valider ça en qui va la tamer on a une banque créée, on a une banque d'Introda au BCID AES, Banque confédérale pour l'investissement et le développement AES. Merci. Ameta lakanako bunakunkan keba anga jamana kelechew ka nyemaba general division Umar Jara aye Saudio ka general do bismillah ka keni me kalo klemuga ani kelenye korafo ni abolila anga jamana ni Saudia jamana bisega jen chogodi kambolo ni nyogoma erla ka foko general kofole ni o Mohamed bin Said Almogi ka kunana nga jamana kono yasa kase kana kuma nyongo keni anga jamana nyema oye hakaja jamana flan mesega bolo nyogoma chogomna ani ame jakulum kono ni o ASC lakana ko buna kunka amsega mutiga nyogoma chogomna Saudi ka general in kana langa jamana kono ko ayaye ka fo ko baraba munun kera Mali hakaja an ayra ka foko aka kanga fara nyonka yasa bara munun beno anga sega fara fara nyonka ni oye bamantia kelali walo ye an fokata se narcotrafiquant ka olu kele ani bandia wale munun be ke chenyenka jamana okonna la ni oye sara yoro ye ko fokata se ulika jo ni nyeta kundala jan chama ma hakaja lakana ko ka se ka sinsin ko sebe anga jamana wal masri tabaw ka nyama ba general division Umar Jara ayaka ni sonja yerani kenen kan baw ko anga jamana la bembe ani mama de be no ni ame danchobo hakaja mafe be chenye ka jamana kono mafe be seka demel takala se oma imana ke je fanfa ni demo beta onka srofe sram betalike abambe nafa lakana be seka sinsin jamana saba nunu kono hakaja je chenye ka jamana kono ni o sara ko fen be na o walu kanko amu aklina kokon maduwa ko Saudia jamana generali kan intamai ko ka fu ka tare dona tawla ko jamana in na bembe ka seka bol nyomo ke hakaja lakana ka seka sinsi chugumna e bal sameto lakana ko bunakunka erla ka foko sirakoro ka bara ko wale do rekera wale mu nabe maw kamanaga baw ko mado yera moto la dron mamu ni ulu nana ka samunu saloke ko femunye sigida deunye uye wole bla jamana nyama soma uye wole bla sigida nyama makuga felen dabaluke yasa kaseka kumbalike ni koina kone atakalaje bamako konna la sirakoro ko fela yoro do yoro muni a lakana fanga dokon kusube ko kuma chama sigida deun ulube kuleka mumbo jamana nyama uka ulame ni wole kam bora jona ka sega ta intervention rapide ke kono de kera obike sabe ka lakana sinsi koni korofo mun kera ta ka foko moto tigu do be ka ye sigana mogo do sigira do ye wuli kam mbo ka kan
ɲɛmɔgɔw ka tɛgɛ da a sɔmi kan ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka finitigilakaw bila yaasa ka se ka taa ko ɲuman nin ko in k'a lajɛ maa minnu don k'u bugunatigɛ n'u kan ka minɛ o ni mun ka kan k'o da kan kiriko bunakun kan an ka jamana kiri minisiri ni o ye Mamadu Kasoge a bɛ jalajɛba dɔ kɛnɛ kan irisikaw bara jalajɛba mun ni a bɛ tali kɛ AES ani irisika boloɲɔgɔnma kɔnɔna la kiri bunakun sira fɛ a yirala k'a fɔ ko jalajɛba in kɔnɔ fɛn mun ye ɲɔgɔn ye baw kɛra AES jamanaw olu ka kiri minisiriw ani irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko kiri bɛ yɔrɔ min na bi jamana ɲɛta bɛɛ lajɛlen ye kiri de ye wa ka se ka fantan ni faama kɛɲɛ ko kiri de b'o kɛ kiri kɛko juga de bɛ a to tubabu b'a fɔ ma ko frustration ka se ka o wuli maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka dusuw labɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ kiri jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diɲɛ kurukara baaraw la ha ka ja k'an ka jamanaw an bɛ gun mun kan bi ni o y'a ye an bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ɲɛta kana ko kiriko a nafa ka bon kosɛbɛ o de la an ka jamana saba ani irisi jamana ko an ye nin tɛgɛdi ɲɔgɔnma in kɛ yaasa ka se ka an ka jamana kiriko k'a kolo giriya an bɛ to kiriko bunakun kan jamana kuntigi ka pankulu sanko sɛbɛnfura dose ni a baaraw bɛ sen na ani fo ka taa se wolomasiri tabaw ka maramafɛnw san wari n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko wari caman miliyari caman de tununa nin ko in na kiritigilamɔgɔw ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la a yɛrɛ la k'a fɔ ko in a bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ ka kɛ ni alamisa mɛ kalo tile 22 in ye kiri in kun kan ka dayɛlɛ cour d'appel kɔnɔna la Bamako kiri dayɛlɛli a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ a kɔnɔna la bawo cour d'assises de don ni o ye kiri ba ye jamana kiri a yɛrɛ la k'a fɔ maa minnu kun kan ka lamɛn n'o dɔ bɛ tali kɛ an ka jamana sɔrɔ bosodaw minisirimuso kɔrɔ ni o ye madame Buhari Fili Sisogo ni waati in na ni ale yɛrɛ ni a bɛ kɛnɛya bunakun kan bawo ko a degunnen don kosɛbɛ kɛnɛya ko sira fɛ ani fo ka taa se jamana premier ministre kɔrɔ a waati la Musa Mara ko olu bɛɛ lajɛlen kun kan ka lamɛn nin kɛnɛ in kan nka ka kɛ ni ko fɛn mun ye sɔrɔ bosoda minisirimuso in ye ale ka kɛnɛya ma sabati kiritigilamɔgɔw k'u ye nin kiri in k'a bɔ a dogo kɔrɔ k'a renvoyer k'a bila juin kalo tile 2 la a yirala k'a fɔ juin kalo tile 2 u bɛna wele bila u ma tuguni yaasa ka se ka bugunatigɛ kɛ nin ko in na kabi san 2024 septembre kalo la a yirala k'a fɔ ko nin kiri in maaw bɛ fɛ ka bugunatigɛli de kɛ a kɔnɔna la maaw bɛ fɛ ka jaabi de sɔrɔ a kɔnɔna la nafolo mun fɔra n'a fɔra k'a dunna n'a bɛ taa miliyari bayirika caman na nafolo in taara yɔrɔ jumɛn jɔn ni jɔn nɔ b'a la maaw bɛ fɛ jɛyali de ka kɛ ni pankulu ko in ani wolomasiri tabaw ka minɛn sanko ko in na yaasa ko in ka se ka bugunatigɛ ten sa kɛba n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taa kɛnɛya ko bunakun kan an ka jamana kɛnɛya minisiri ni o ye médecin colonel Assa Bajalo ale bɛ Genève kaw bara Suisse jalajɛba sen kan jalajɛba minnu o bɛ tali kɛ diɲɛ kurukara kɛnɛya ko bunakun n'a bɛ wele ko Assemblée mondiale de la santé a yirala k'a fɔ k'a to o kɛnɛba kan an ka jamana kɛnɛya minisiri ani Congo fo ka taa se Maroc kɛnɛya minisiriw olu ye kumaɲɔgɔnw kɛ ko kumaɲɔgɔnw bolila kosɛbɛ an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di bawo kɛnɛya ko bunakun kan ko diɲɛ kɔnɔ maa kelen tɛ se kɛnɛya ko bɛna sabati cogo di fangaɲɔgɔnw bɛ kɛ cogo di kɛnɛya ko bunakun kan k'u ka kumaɲɔgɔnw bolila u kan ani fo ka taa se Mali jamana kɔnɔna la bi ko diɲɛ kɛ bɛ ka ɲɛbɔ an fɛ bawo ko an ka kɛnɛya k'a bɛ kalanbulon di maa ma bawo k'u nisɔndiyara a yirala k'a fɔ yɛrɛ jamana fila mun ni an ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye Congo ani Maroc ye k'u dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye misali dɔw ta an ka kɛnɛya ko bunakun kan ka dɔ fara kan bawo diɲɛ o de bɛɛ bɛ dɔ ta dɔ fɛ ko an ka jamana minisirimuso fana y'a ka nisɔndiya yɛrɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka nin kɛnɛ in a kunba dɔ ye diɲɛ kurukara kɔnɔna la sira kura minnu bɛ yen nɔ malidenw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na ka na o fara an taw kan yaasa kɛnɛya ka se ka sinsin an ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ keba halisa an bɛ to kɛnɛya ko hakaja manifinw ka lakana ko ni o développement social ye caisse malienne de sécurité sociale ni o bɛ tali kɛ bilankɔrɔ minnu bɛ bila ka se ka maaw ni gɛlɛya u sɔrɔ a yirala k'a fɔ CMS o maaw ni retraité minnu bɛ yen maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye mun ni a yirala k'a fɔ jɛkulu in ni o ye FENAR ye sɛgɛnnafiɲɛbɔlaw ka jɛkulu ɲɛmaa directeur général Isaka Kone
ko jalajɛba mu ni a bolila ka kɛ ni mɛkalo tile 21 ye ni u y'a kɛ teriya jalajɛba ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn jalajɛba ye ni k'a boli kosɛbɛ. An bɛ waati min na ko bi fɛngɛw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ani fo ka taa se maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la hakili bɛ se ka to u la cogo di olu fana u ye baara mun kɛ jamana tɔgɔ la jamana ka a lakodɔn u ye ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o ni mun ka kan u ka se k'a d'u ma. Jɛkulu in ni ale bɛ bilankɔrɔ ye bilankɔrɔ mun n'a bɛ ta k'a ɲɛsin maa nana maa sumalenw ma ko jɛkulu in ka baaraw fana bɛ to ka kɛ cogo di ani nafa minnu bɛ a la ka se ka a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye bɛɛ lajɛlen ka a faamu ani fo ka taa se retraités olu fana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo di ko kumaɲɔgɔnw bolila o de kan SMSS ani fo ka taa se maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. Keba an bɛ taa iji ko bunakun kan nin waati na an ka délégation mun bɛ yen nɔ ni olu taara jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la olu bɛ medinakaw fɛ yen nɔ ka taa se iji baaraw ma a la k'a fɔ ka kɛ ni alamisadonya ye duwawudonba ani kuranɛkalan kɛnɛba sigira ijidenw olu fɛ yaasa ka ɲɛsin an ka jamana ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati ma nɔgɔ an ka jamana bolo ko u bɛ yɔrɔ sahalen mun kɛnɛ kan ni o ye alisilamɛw ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ belebeleba ye bɛɛ lajɛlen bɛ yen ka taa iji mun ka a baaraw kɛ o kɔnɔna la ko ka duwawudon kɛ ka kuranɛkalan belebeleba kɛ a la k'a fɔ ko hakilina mun ni a laɲinina an ka jamana diinɛw ni laadalako minisiri Mahamadu Kone fɛ ko ni délégation sera ni kɛnɛ sahalenba in kan k'u ka duwawudon kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma. Duwawudon kɔnɔna la ani kuranɛkalan mun sɔrɔla o kɛnɛ kan Ibrahima Jawara ka sɔrɔlen kɔnɔ Keba an b'o lajɛ. Diinɛ minisiri Dr Mahamadou Kone ale y'a ɲini délégation ɲɛmɔgɔba fɛ Dr Abdul Fattah Sise k'a fɔ n'an sera Saudiya jamana kan an kana ɲina ni ka duwawu kɛ Mali jamana ye. Allahu akbar. An balima silamɛw bi alamisadonyaba in na ni o bɛnna mɛkalo tile 22 ma le 22 mai 2025 an ka hôtelba in kɔnɔ Jawharatu Rashid a k'a dɔn k'a fɔ Mali ka délégation surtout délégation religieuse a k'a dɔn kuranɛkalanba u y'a labɛn bi wulada in na 16h30 laɲini kelen pewu i n'a fɔ minisiri y'a fɔ cogo min na ka duwawu kɛ Mali jamana ye. Ala ka Mali sabati, Ala ka Mali banba, Ala ka Mali jidi. Mali gɛlɛya minnu bɛ yen Ala k'a bɛɛ ban. Mali transition général d'armée Assimi Goïta a n'a ka jama ka duwawudon k'u ye alhamdulilayi an balima an tun b'o de kɛnɛ in kan. Aw ɲɛ b'a la ni hôtelba in Jawharatu Rashid maliyɛn hijiden bɛɛ cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ de bɔlen filɛ kɔnɔkulu ka jigin duguma ka na hôtel réception k'a minɛ k'a fa tewu fo ka arabu yɛrɛ dabaliya ban. Allahu akbar. Ka d'a kan Maliko bilama a bɛ maliyɛn bɛɛ de ka hamina na. Maliyɛn bɛɛ hamina de ye Mali ka sabati, Mali ka jidi, Mali ka taaɲɛ. An balima silamɛw nin kɛnɛ in kan sa alhamdulilayi rabbil alamin an ye maa camanw ye alhamdulilayi rabbil alamin cogoya min na ka na hali ka bɔ kɔfɛ maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ agence wɛrɛ la an y'u mɔgɔ dɔw ye ka na fara an kan ka d'a kan Mali ko don jamana ko don ka kuranɛ kalan k'a jigin siɲɛ caman ka wurudi caman kɛ la ilaha illallah subhanallahi Allahu akbar k'o ba caman kɛ Mali ye Mali ka bɔ nin gɛlɛya in na. An balimaw a k'a dɔn k'a fɔ délégation religieuse n'o ye alimamuw ni karamɔgɔw ye alhamdulilayi u ka ɲɛmɔgɔba o ye Dr Usman Solu Tarawele ye. An balima silamɛw kuranɛkalan min bɛ kɛ sa a k'a dɔn k'a fɔ u ye kuranɛkalan ɲɛmɔgɔya ta ka di mɔgɔ ma o de ye Cheikh Umaru Kuyate Mukadam Cheikh Umaru Kuyate kuranɛkalan in ale k'a diriger an balima silamɛw. Nafa ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ Mali ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ka dugawu kɛ minisiri yɛrɛ ka dugawu kɛ an ka armée ye dugawu yɛrɛ kunba dɔw ye ka dugawu kɛ armée ye bi kɛlɛ min bɛ sen hali bi Ala ka armée se Mali armée ma fɔlɔ fo a mɔgɔ laban ka dugawu kɛ a bɛɛ de ka daminɛ Assimi Goïta Ala ka jama bɛɛ Ala ka bɛn Ala ka. An balimaw a k'a dɔn k'a fɔ Mali bɛna diya Mali bɛ diya walahi ka d'a kan kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ maliyɛn o maliyɛn n'i y'a ɲininka u ka dakuruɲa fɔlɔ ye mun ye ko Mali ko jamana ko Mali ka kisi. An balimaw nin bɛɛ tɛ se ka jɛ ka duwawu kɛ Ala k'o duwawu biw insha Allahu Mali bɛna diya ka gɛlɛya bɛɛ ban a bɛ kɛ an ɲɛna yan nɔ. An ka jɛ ka duwawu kɛ jamana ye Ala ka jamana in kolo suma ka ŋaniya kɛ kelen ye cɛ i kɔni b'a ɲɛna o ye fɛn ɲuman ye vraiment b'a dɔn fana ŋaniya jɛlenya la cɛ n'a duwawu kɛra Ala b'a minɛ
ya rabbi hijiden fa biya ambela haminya maliko inde alaku bok alaka mbodinga kulun kono ya rabbi alaka sabu mankani alaka ngisi sababu ku torama kan sanju ku torama ya rabbi hijiden be hamina ko malide ni malide ara sisa ambe lafiya ngani mali segana maliyan be de segana ambala deli alaka lafiya dama ina fo anya ba chomina aka donga fo sigiyo bana peu mo yu sigi duguma la fara ko ban mo yu jo kata fo kenema halsa jama tobe sanfe o masika jingada kadaga placité Allahu akbar ambalmau ni kuna ne bana kalanga doge jamanai be de persera wati kasi malien be alhamdulillah fonte tema kurane kal atan cheliance ni kurane kalana alhamdulillah abe kampe ma here an were min sigilen ba kuna ya ani jamana bon an kon be min nyini an ka karamo fe to wulu sebeselwa dogolen bugoro ko to awte to jamana yi nin kaden ka sambal maslamo dine ministre so aya mo ye kenen ka alhamdulillah rabbil alamin maison de aji am ko yo to me kenen ka chuga mina kana ambeka je kani do bayinta insha Allah kabara imbeke saka boli mo nga yamaya kono sa oye docteur Abdul Fattah Cissé na le maison de aji nyamo bayi délégué général fana o darapo bayi o ba le bolo insha Allah alaka kunje herla insha Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah yambal maslameu ni ko ne kalan folo min kera Madina 2025 hiji insha Allah ko ne kalan tobe ne magan fana ko ne be kala akuye fenkele be doni anga ministry no ye docteur Mahamadou Kone ale gila ni délégué général fait docteur Abdul Fattah Cissé nan seran yo na ko ne kala le ni kelimba la ka do doge Mali alaka Mali sabati alaka Mali bamba alaka Mali jini insha Allah o kuma ba foninga walmando kabo Madina angan hotel bangon insha Allah abal magado Ibrahim Jawara wassalamu alaikum keba ameta wole se buku ko bara ka keni mekalo klemuga an kelen erla ka fo mobilisation do kera famunye kalanfaw kalandew an fokata se kalanso nyamo fe wole se buku ninka era ka fo ko ka shweni dabla kalanso konnala ulika jomu na kera yoroye yoro muna ni kalandi masaw an fokata se kalanso nyamo ma olu bela jelen bora ka ni sonja yara ni kenenka bawo ko shweni ka dabla abe kalando wara de munafa wa shweni ko fefene nyana mi ma fen tali munu meke kalanso konna la fene ko ka dansiri ula akilna mu ko ni a labena akilna tara anga jamana kalanko ministry so yoro ninga teme kalanko nyama so kalandon de masaw bela jela yara ka foko ni jajain aba kumbo baw shweni kelali an nyana mi ma fen ko ni obora anga kalanso konna la hakaja nyeta bena wa ali kalandon ka kalan nyuma sabatili ko obesinsin segu ka ubara ka keni kalandeun ka dogo kunye semaine de l'étudiant segu ka kalanso mumbe no ni oye ispecom nye ko ulu mautara koma taxi konnala ka segata unyeda ni balemarso bainkan ka keni alamsado me kalo klemwa ani flanye balemarso mu ni abe Mali anga finun ka u yele Mali kofo arla ka fo tamain bela jelena kalanso nyama u bismillah fokata se koma taxi a nyama so mo fe u be bara mununke ka anga kori parata ka kori yelema ka ke finin chenyunye mumbe an kofo muye an retay o bara wirala kalanduna ani fokata se bara mun material mumbe mena munumbe balma so bayin konna la ka seka oira ispecom kalanduna ko ninkera ni sonja ko bay kalandun fe ameta jamana ko kan kibaru konna la ke ba Burkina Faso ka feno jamana nyama captain Ibrahima Traoré ay tamake kata Burkina duguba bobo jula so konna la duguba flana yora munani akumbera kumbechugo chenyi na captain Ibrahima Traoré la ka fo aka tamayin konna la ko aye menendo takadi chikela uma menemu na dagushu beta jo fo sefa wari milliard keme ani nani kojana am sagabta jo ula atama talike tracteru seneke meno ani fokata se ka sega seneko yiriwani menemne ye
ko jamana ɲɛma ye nin ne ta ka a di Bobo Julaso cikɛlaw ka ɲɛmaw ma ko nin ye yɔrɔ ye ka se ka Burkina ka jɔ a yɛrɛ kolo la baloko sira fɛ ani fo ka taa se sɛnɛkow ka se ka yiriwa ko nin ye o hakilina dɔ ye. Senegalikaw bara Senegal jamana ɲɛma Basiru Jumaye Faye ani fo ka taa se Mauritanie jamana ɲɛma Ould Cheikh Al Ghazani ye ɲɔgɔnyeba kɛ ɲɔgɔnye mun kɔnɔna la ni u taara se gazi dilanyɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko Gazer Jetia ko nin ye yɔrɔ ye Senegal ni Mauritanie dancɛw la wa k'u bɛɛ lajɛlen a bɛ u bɛɛ nafa bawo ko nin gazi dilanyɔrɔ in n'a donna ba la n'a baaraw taara sen kan k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nafa lase jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Halisa Senegalikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ Senegali jamana minisiri muso kɔrɔ mun tun bɛ yen nɔ ni ale tun ye dugujukɔrɔ minisiriw dugujukɔrɔ nafolow ka minisiri ye Aissata Sophie Gladima ni a lasagolen nin waati na k'a fɔ ko kiiritigɛlamɔgɔw kɛlen ka jalaki dɔ bin a kan ko nafolo caman de yera a nɔ la ka kɛ ni coronavirus o kɛlɛ nafolo ye hali n'a sɔrɔ a tun ye caution dɔ sara mun bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 53 hakɛ la ko si m'a to musolaka in tilala halisa kiiritigɛlamɔgɔw k'u kɛn bɛ ka jalaki bin a kan ko fo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in na coronavirus kɛlɛli nafolo in ka se ka a kow jɛya. Niger jamana kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ Niger ni Libi bi ka boloɲɔgɔnma dɔ kɛ General Sadam Haftar ale ye taama kɛ Niger faba kɔnɔ Niamey ni generali ni ale ye Marshal Khalifa Haftar denkɛ generali min ko n'a a dɔnnen don kosɛbɛ bawo ko Libikaw u taara se Niger jamana ma k'a fɔ ko boloɲɔgɔn bɛ kɛ cogo di jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ ko a ka nin taama in bɛ don o kɔnɔna la a jigilen pankolo jukɔrɔ la kunbɛcogo ɲuman ko de dara a kan Niger jamana kɔnɔna la Niger jamana ka minisiri min bɛ n'o bɛ jamana kɔnɔna ko kunna ni o ye General Mohamed Tumba ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko a yɛrɛ la jamana ninnu boloɲɔgɔnma bɛ kɛ cogo min na wa ni u nafa ye mun ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ don ɲɔgɔn ma cogo min na Niger jamana ani Libi jamana ka jɛɲɔgɔnya ko ka se ka kologira ko nin taama in bɛ don o kɔnɔna la halisa Nigerikaw bara an ka jamana seko ni dɔnko minisiriw olu bisimilara Niger jamana ɲɛma Abdurahmane Tiani fɛ général d'armée ka taa kɛ ni hymne national ni o ye AES ka kuntɔgɔ dɔnkili n'u y'a tɔgɔ da ko la confédérale u kɛlen ka a yira Mali jamana ɲɛma la ani Burkina Faso jamana ɲɛma u taara se fo ka Tiani ma ka taa ni kuntɔgɔ dɔnkili ka a yira la a ka se ka a bila sen kan don nataw la n'an bɔra o kɔnɔna la Ganakaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko kɔrɔ kɛra mun ye maaw nisɔndiyabaw ko avril kalo tile 30 Gana jamanaden dɔw ye o ta ka kɛ Burkina Faso jamana ɲɛma Capitaine Ibrahima Traoré tɔgɔla don ye ko Ibrahima Traoré ka baaraw k'a bɛ ka maa caman bɛ k'u nisɔndiya k'a sɔrɔ a ka wulikajɔ minnu bɛ yen nɔ n'a b'u bolo nanzarakan na k'u ye fɛlɛ ta ka se ka a yɛlɛma angilɛkan na yaasa ganayɛnden caman ka se ka a faamu ko Capitaine Ibrahima Traoré k'a bɛ ka baara mun kɛ farafina ka ɲɔgɔn minɛ n'a bɛ wele ko panafricanisme ko o lapasali k'o ye ganakaden dɔw nisɔndiya o de la ko mɛ kalo tile 25 k'u bɛ na meeting belebeleba boloda k'u ka kɔkɔrɔmadonni ta ka ɲɛsin Capitaine Ibrahima Traoré ma Ganakaw bara Congo RDC jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ u ka kiiri tigilamɔgɔ mun bɛ yen nɔ ni ale tun bɛ kiiriko kunna nin waati in na jalaki binna a kan k'a fɔ ko maa kofɔlen ko a bɛ san 10 kaso kɛ Augustin Matata ni ale yɛrɛ tun ye kiiriko ɲɛmaaba ye ko siga de kɛlen don a la k'a fɔ ko a ye wale dɔw kɛ mun ni sariya ma bɛn ko san 10 kaso o de jalaki binnen don a kan Pakistankaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ mobili dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko voiture piégée u taara don kalandenw cɛma kalandenw kɔnɔ ka kɛ ni taratadonya in ye n'a kɛra sababu ye ka kalanden mɔgɔ 5 ka olu bɔnɛ o nin na a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ko in maa caman joginna jamana ɲɛmaaso olu bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka nin voiture piégée nin mugujugu in ka a kun dɔn. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan kɛba ka kunnafoli kuncɛ a yɛrɛ la k'a fɔ nɛgɛso boli koɲɛw kan Mali jamana kɔnɔden ni o ye Sibiri Jara ye ko ale ye sebaya sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ nɛgɛso boli mun ni a baaraw